Salam donc an bɛna kuma an ka lisi kan donc ni a lisi yɛrɛ kan ka bɔ samedi mun bɛna le samedi donc fɛn min y'an ka entraîneur donc Tom Sefi a bɛna ka lisi di lisi ka bɔ an ye information minnu sɔrɔ k'a fɔ ko joueur minnu wala ani joueur minnu ma wale donc an bɛna olu de tɔgɔ d'a ma sisan mɔgɔ fɔlɔ o ye Amadu Hayidara o dogolen t'a yɛrɛ la donc nin ma fili nin bɛ k'a ka match a ka convocation filanan de ye ka sɔrɔ a tɛna wale Mali équipe nationale la donc nin bɛ k'a siɲɛ filanan de Amadu Hayidara n'a tɛ wale an ka équipe nationale la mɔgɔ filanan Lasine Sinago donc match regroupement tɛmɛna ale tun b'a la mais ni sena ta la bɔra la ka sabu k'a yɛrɛ b'a dɔn Lasine Sinago ni waati n'a gɛlɛya b'a kan donc match 20 match ni ma fili ka championnat la 2 dɔrɔn de b'a bolo ma fili passe de kelen dɔrɔn donc toujours an bɛ to absent na donc Adama Traoré Malunda donc regroupement tɛmɛna ni ma fili ale fana tun bɛ yan mais ni sena fana donc a yira la k'a fɔ ko ale tɔgɔ bɔra liste la ale ma ka convocation sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ nin match fila minnu bɛna kɛ ale sen tɛna ye olu la donc fɛn min ye Adama Traoré Malunda nin waati na donc ale fana ta cogoya kura la kosɛbɛ ten donc performance jiginna niveau b'an ka jigin dɔɔni dɔɔni an b'a Musa Djenepo regroupement mun tɛmɛna donc a tɔgɔ tun bɛ liste la mais blessure de y'a kɛ a ma se ka na donc a tun ma remplacer yɛrɛ ni ma fili donc mais ni sena a yira la k'a fɔ ko Musa Djenepo a ma ka convocation sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ match fila minnu bɛna kɛ ale sen tɛna ye olu la ka sabu kɛ donc a ma ka convocation sɔrɔ pour que il faut que i ka convoquer de fɔlɔ donc Musa Djenepo ale bɛ absent cɛla ni sena tuguni Sadio Hayidara yɛrɛ b'a dɔn latéral gauche ko bɛ Mali la mais toujours ale ma ka convocation sɔrɔ an bɛ nin waati min na sisan donc o b'a yira k'a fɔ ko ale fana tɛna ye nin liste la donc déjà ale problème tun b'a ni fédération ni ɲɔgɔn cɛ an t'a dɔn fo problème dɔ dɛ mais pour le moment a ma ka convocation sɔrɔ tuguni donc ale dun ka poste de la an bɛ se k'a fɔ problème bɛ yen de donc ka sabu kɛ donc chaque fois mɔgɔ welela donc fɛn min ye Nene Durales donc ale y'a ka convocation sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko ale bɛna Kamaru Dunbiya yɛrɛ b'a dɔn donc man ka dogo mɔgɔ si la donc ale fana y'a ka convocation sɔrɔ donc match fila minnu bɛna kɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko ale fana sen bɛna ye Lassana Coulibaly donc n'ale fana ye militaire ale fana y'a ka convocation sɔrɔ fɛn min ye Youssouf Koita donc Warren gardien de ale fana y'a ka convocation sɔrɔ fɛn min ye Mamadou Sangare donc a yɛrɛ b'a dɔn match tɛmɛnen na donc ale fana tun bɛ ale fana ye militaire ale fana y'a ka convocation sɔrɔ fɛn min ye Sekumar Konate donc latéral de don ale fana y'a ka convocation sɔrɔ Salif Diakité donc ale fana y'a ka convocation sɔrɔ n'a bɛ jouer Italie Mauro Palermo FC de donc ale fana y'a ka convocation sɔrɔ donc a yɛrɛ b'a dɔn i Bissouma donc capitaine kɔni ale b'a ka convocation sɔrɔ problème foyi t'ale donc Sekou Keita Jodama donc ale fana y'a ka convocation sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ nin waati na donc nin joueur ninnu de bɛna Mali représenter donc an b'a bɛɛ Ibrahima Kone nin waati na n'a bɛ jouer Arabie Saoudite donc match tɛmɛnen na a tun bɛ yan donc nin fana la a y'a ka convocation sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko ale bɛ Musa Sila ni match tɛmɛnen na kuma cayara ka sabu kɛ donc ale de bɛ forme na ka tɛmɛ malien joueur bɛɛ lajɛlen kan donc an ka attaquant bɛɛ lajɛlen kan donc match tɛmɛnen na a ma ka convocation sɔrɔ mais ni sena ta na donc a welela a y'a ka convocation sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko ale fana bɛ na donc